Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan wajibatɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn hali ni nin tana in gosira jamana kunnafoni a b'o de maana wajibatɛ k'a dɔn Mali kun n'a kun diɲɛ dan n'a dan i k'a dɔn arajoso kelen Jekafo wajibatɛ k'a dɔn kɛnyɛrɛye arajoso wɛrɛ minnu bɛ yen n'u daturulen don an na ka kunnafoni jɛnsɛn u ka sigidaw la an ka foli ani tanni bɛɛ kosɛbɛ arajo Manca FM 92.9 i k'a dɔn an ka foli ani tanni bɛɛ ka ɲɛsin min ye baarakɛlaw ye sabula ni nin dana in gosira u fana b'a salo k'a di u kanubaw ni lapasabaw ma nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite ale bɛ choix kɔlɛ la wajibatɛ ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ ni Ahmed ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn kunnafoni an b'a jɛnsɛn sisan karamɔgɔ Batugara n bala tɔgɔ bɛ di wajibatɛ ne bɛ n keleku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnnikɛbaa de ye Mohamed Aidara surifukɛ ko i k'a dɔn awa min ye moriw ye i k'a dɔn u dimina choix la Bayaya Haidara wajulukɛla don i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaa don min donnen bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka dimi kun tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔ ani hakilina minnu bɔlen bɛ tile fila in na Sam ani Silima olu kelen bɛ ka ŋaniyasiri kɛ ni ka ɲɛsin Arasibach Mohamed Ali Bachile Maître Kasimu Tapo Arasibach i k'a dɔn a ko nin ye bɔmu de ye min ye wulikajɔ ani hakilinaw ye Arasibach a ye kɔrɔfɔ minnu kɛ tile fila n'a carinen bɛ fa bɛɛ lajɛlen la o de ye i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ waati dɔ sera sa hakaja min ye ko dɔw ye olu ka dabila jamana kɔnɔ a ko min ye Alahu Taala ye i k'a dɔn ayiwa mɔɔw sɔrɔla ni ka fɛn f'o ma a ko i k'a dɔn min ye kira Mahamadu sallallahu alaihi wasallam mɔɔw sɔrɔla ka fɛn f'o ma a ko i k'a dɔn min ye kuma bɛɛ minɛni ni ka don kaso la walima i k'a dɔn ni maa ko nin ko hali n ko i k'a dɔn i bɛ minɛ ka t'i datugu min ye choix la Bayaya Haidara ka kuma don a ko yalima nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na jamana kɔnɔ a ko n'an ma hinɛ ɲɔgɔn na n'an ma ɲɔgɔn don yen ni ka yafa kɛ ɲɔgɔn ma a ko Mali sigili bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko ale ma se ka min faamu Mohamed Ali Bachili Maître Kasimu Tapo olu ka wele kiiritigɛlaw fɛ ka da u ka kuma ani u ka kɛwale kan k'a fɔ k'u bɛna taa kiiri ale choix la Bayaya Haidara ni kɔni y'ale degun fo k'a fɔ k'a to ten wa ale tɛna jɛn n'o ye a y'a jira k'a fɔ min ye Arasibach a bɔli min kɛra kaso la a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn o kɔni ye tigɛlemali kumaw ye o ye wajibi ye ni kuma b'i kɔnɔ o ɲɛfɔli walima o ɲɛdɔnni a k'i k'a dɔn o kumaw taafa ni o hakilinaw a bɛ se ka kɛ awa kuma fudenima ye nka o man ka kɛ sababu ye min ye wulikajɔ ni kasoladon ye o man ka kɛ a ko ale bɛ kuma Mali i k'a dɔn awa kiiritigɛlaw a b'u wele i k'a dɔn jamana sariyabolo a b'u wele ni ninnu minɛna ka don kaso la u k'ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bila sabula ale yɛrɛ dontɔ don kaso la u nɔfɛ a tɛ dan u ma dɛ maa 1000 bɔɲɔgɔnko place ka bila nin bɛɛ lajɛlen na don kaso la wa n'ale donna kaso la ninnu nɔfɛ nin ko in na i k'a dɔn Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen bɛ don kaso la sabula n'u ma taa don kaso la n'ale bɔra don o don i k'a dɔn o tuma diinɛ ko a na kɛ a n'a fɔ da wɛrɛ la min kɔni choix la Bayaya Haidara ye sɛbɛnnikɛla ka kuma na i k'a dɔn a funtɛnna kosɛbɛ ka sababu kɛ kɛwale minnu bara ka da ɲɔgɔn kan a ko min ye jamana ye du kelen don jamana in i k'a dɔn awa fɛɛrɛ kɛnɛ kelen don n'a fɔra kuma bɛɛ i k'a dɔn ayiwa kuma kɔni mana yanga i k'a dɔn kasolata bi bɔ a la a ko ye kɛwale min kan ka dabila min jate kan ka minɛ o kuma min ye jamanaba in ye Silima ani Samu ni maa kofɔlen minnu filɛ n'olu kɔni welela ka taa don kaso la ale choix la Bayaya Haidara o k'ale fana don nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Batugara ne bɛ tigɛ don Soleil Hebdo fasiriba n'o ye Jean Jara ko a ko an ka taa URD kɔnɔ karamɔgɔ Batugara min ye lajɛ belebele tun bɛ URD ɲɛmaaw fɛ yen lajɛ in kun cɛra ni kumakan minnu ye a ko min ye Dr Boubou Cissé ale kɔni sen bɔra URD ɲɛmaaya ko la fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ ŋunuŋunu ni ɲagaɲaga tun bɛ maa 3 tɔgɔ la karamɔgɔ Batugara min ye jamana premier ministre kɔrɔ Dr Boubou Cissé o kuma ko bɛ sɔn ka kɛ URD ka cɛbɔ ye o kuma kunun
URD cɛbaw min ye bureau politique national ye karamɔgɔ daba tungara u ye ɲɔgɔn ye ni ka sɛbɛnfuraw lajɛ a baara ta debi bi ma se maa min tun ye URD tɔn tu tigɛ n'o ye Alamayina Sumayila Sise ye ale kɔni ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ka nɔgɔ bɔ a la a ko URD sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye politique tɔn do ni ka masakɛya ɲini ni ka jamana mara a ko o hakilinaw bɛ URD la URD kɔni bɛ taa de a tɛ segin a kɔ a ko maa min bɛ kɛ URD ka cɛbɔ ye waati o waati karamɔgɔ daba tungara ka kɛ maa min bɛ URD dɔn min bɛ tɔndenya la min bɛ a kɔnɔna yɛrɛ la a ko kumakan kelen u y'o de yuguba a ko an bɛ don min na ko bi tɔn in a kalifalen bɛ maa min na o de professeur Salifu Sanogo ye a ko siga kɔni tɛ min na baara bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko Sumayila bɛ balo la nka samasamani ye fɛn jumɛn ye hakilinaw tilatilalen bɛ karamɔgɔ daba tungara min kɔni ɲɛmaya ko ye maa min bɛ fɛ ka kɛ URD ka cɛbɔ ye a ko o tɛ ban kow la bɛɛ n'i ka taabolo bɛɛ n'i ka hakilina maa minnu tun bɛ bubu ka ko la karamɔgɔ daba tungara u ye nɔgɔ bɔ olu ka kuma la k'a yira k'a fɔ ko bubu Sise tɛ se ka kɛ URD ka cɛbɔ ye a ko bɛ se ka kɛ cogo di URD tɔnden tɛ a tɛ URD si dɔn karamɔgɔ daba tungara gundo minnu bɛ URD kɔnɔ a tɛ foyi dɔn o la a ko URD yɛrɛ kɔni ni Ibrahim Bokar Keita kun man di bubu kun ye o ka premier ministre o kuma olu ye o tɛngɛrɛma ni ka tila ka na o bubu Sise kelen wele o kuma k'olu ka tɔn nafa bɛna kɛ mun ye a ko bubu Sise ko kuma kɔni o banna parce que b'a ko karamɔgɔ daba tungara ni bubu Sise ko kuma banna URD kɔnɔ maa fila jumɛn bɛ yen Mamadu Igor Jara Maître Demba Traoré Fasiriba ko a ko n'i ye ni cɛ fila fana lajɛ maa min garisɛgɛ ka bon a la kosɛbɛ ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan ko ye karamɔgɔ daba tungara ko ye Maître Demba Traoré ye ko k'a sababu kɛ mun ye a ko Maître Demba Traoré URD tu tigɛbaa dɔ don a ko URD kɔnɔ a b'a dɔn k'a dɔnna kari gundo ni sɛbɛnnikɛla ko Maître Demba ye URD tu tigɛbaa ye a dɔn a filila a dɔn URD dilanla k'a mamu k'a jɔ k'a ban Demba ka sɔrɔ ka na Demba kun bɛ sini di dilan o ye tiɲɛ a bɔra sini dilan ka taa URD la a bɔra sini dilan ka na URD la o y'a sɔrɔ so jɔlen don k'a ban naam karamɔgɔ daba tungara Fasiriba ko a ko o Maître Demba Traoré a ko jamakulu min b'o kɔ bi a ko tɛ kɔlɔkɔlɔ ko ye a ko Demba ko maa man ka jɔn a la koyi a ko n'i ye Demba lajɛ gundo caman tun b'a ni Sumayila Sise ni ɲɔgɔn cɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen maa minnu ye nafolobatigiw ye n'o ye partenaire financiers ye a ko o caman bɛ yen u ka jigiya bɛ ka da Maître Demba Traoré kan a ko n'i y'a lajɛ jamanakuntigi minnu bɛ yen farafinna kɔnɔ nansarala u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Maître Demba kɔni kɛra URD ka cɛbɔ ye o kuma bɛ nafolo shura kan Fasiriba ko a ko URD yɛrɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ k'u bolo kɔrɔta Maître Demba Traoré karamɔgɔ daba tungara ko de ka ca fo ka taa fa to ten a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Mamadu Igor Jara ale min nana kɔsɔ in na maa fana b'a kɔ kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ a n'a ka nafolo nana ni kana kɛ URD tɔnden ye Fasiriba ko min kɔni Mamadu Igor Jara ye garisɛgɛ b'a fana na ni ka kɛ URD ka cɛbɔ ye nka min kɔni ye baara o ma kuncɛba sabu baara bɛna kuncɛ ni lajɛ belebeleba ye lajɛ in de sen fɛ u b'u sigi k'a lajɛ jɔn na ka kan jɔn na man kan Fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara ni ka kɔn o don ɲɛ nka siga kɔni tɛ min na k'an k'a fɔ k'an kan kɔrɔ talen Maître Demba Traoré ko de ni URD ka cɛbɔya ka kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soleil Hebdo kɔnɔ Jean Jara ale ka sɛbɛnni don Wajibate cɛnintigiya ko bɛ maa min kɔnɔ o tɛ kɛ maa ka cɛnin ye Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique o don tiɲɛfɔla min ye ayiwa Alibela Touré nin y'a ka sɛbɛn ye i k'a dɔn politikimɔgɔw b'u sɔn jamana waridunabaw olu fana b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn sonbaw bara k'u sɛbɛn kɔrɔsɔn Wajibate Mahamani Dedewu ale bilala Sidi El Mokhtar nɔ na min ye jamana warisonba n'o ye trésorier ye Wajibate k'a dɔn trésorier i k'a dɔn ayiwa min ye halaki y'a sɔrɔ sa wa ɲininkali tun bɛ bɛn a k'i k'a dɔn sonsoro taara sonsoro nana Wajibate kunnafoni in bɔ k'a bin k'a fɔ min ye maakura ye o bilala i k'a dɔn trésorier kunna Mahamadu Dedewu i k'a dɔn ale bilala Sidi El Mokhtar nɔ na Sidi Mokhtar min i k'a dɔn ni mɔɔw kun degunnen don n'a ye kosɛbɛ sabula a tɔgɔ tun bɛ diɲɛ bɛɛ da i k'a dɔn ŋanamu ko i k'a dɔn ko minnu bɛ n'u jɛlen tɛ a tɔgɔ tun bɛ bɛɛ lajɛlen da sabula sonyani i k'a dɔn ani dɛmɛwale caman kɛra trésor la bɛɛ lajɛlen kɔni y'a da ayiwa Sidi El Mokhtar kunna hali ni maa tɛ k'i bolo ɲɛsin walima ka kalatura kan a ye nin de kɛ sabula ale bugulenkun bɛ kɔfɛ minnu kan ka baara jugu kɛ ani ŋanamu kɛ ka na d'a ma i k'a dɔn olu donnen sɛbɛnnikɛla ko yalima min ye a wulikun ye o dɔ y'o ye wa i k'a dɔn nin kɔni na kɛ sababu ye i k'a dɔn mankan caman bɛ trésor la o ka da nka wele bilala min ma n'o ye Mahamani Dedewu ye
Mama ni dedew ani Sidel Mokhtar fakili bakili sabula i k'a dɔn ale de Sidel Mokhtar bolo don ni k'a dege o yɛrɛ kun min ŋanamu ni awa janfa min na fanga ka bon misali a ko ayiwa bolofara dɔ bɛ impôt bolofara dɔ bɛ ani taxe dɔ bɛ ko min bɛ ko Adid i k'a dɔn a ye wulikajɔ minnu k'o kɔnɔ o dɔnnen don kabini bila ko tɛ sabula min ye awa n yɛrɛ ta i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ka di n yɛrɛ ma i k'a dɔn awa dedew y'o sɛbɛn kɔrɔkɛ k'a sɔrɔ hali a ma kɛ ɲɛmaa ye sabula a tun bɛ maa min ka danganiya kɔnɔ o ye Sidel Mokhtar ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin cɛ fila bɛɛ lajɛlen kelen a ko i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye trésor public ye Buwajabate i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ danga walima halaki ka sababu kɛ i k'a dɔn a kojugu taara kojugu nana min ye kalanden n'o ye dedew ye o bɛ sɔn ka juguya ni Sidel Mokhtar ye ka sababu kɛ o bi fiɲɛ minnu dɔn ani a bɛ ŋanamu minnu ju dɔn i k'a dɔn kabini a ma kɛ ɲɛmaa ye ale b'i ta in na janko bilalen filɛ ko kunna maa t'a fɔ a dabila a ti sera maa ɲɛ ko bɛɛ y'a ta ye a ko trésor ko kɔni ni Ala ma fara an kan a laban na datugu a ko an bɛ don min na ko bi min ye wulikajɔw ni jateminɛw ye i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye taafan ye olu dɔnnen bɛ sabula maa minnu bɛ ko in galama i n'a fɔ direction générale des marchés publics DGMP ka taa se direction nationale du trésor comptabilité publique DNTC a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu bɛɛ lajɛlen naamu bɛ taa bolo kelen na a ko sabula a donnama in kama u ye wulikajɔ ni ŋanamu minnu kɛ minisiriw kɔni y'u kɔdogo minisiriw y'u kɔdogo minisiri minnu dɛmɛna a n'a kɛ ko kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko maa min sɔnna ka nin ɲɔgɔn na kɛ tilegan dere su ma ko kaba o n'a dakolondi k'a filenkolondi a ko an bɛ don min na ko bi wulikajɔ de kan ka boloda sa ka jateminɛ kɛ sabula min ye trésor public ye ni nisɔndiyara k'a fɔ maa min wɛrɛ ka ko ɲaami o taara min nana o kɔfɛ n'o ye dedew ye dedew ta ka jugu bɛɛ lajɛlen ta ye sɛbɛnnikɛla ko dedew yɛrɛ bilalen nin yɔrɔ in na a n'a mankan ka sababu kɛ i k'a dɔn ayiwa baara minnu kan k'i sin ayiwa k'i kɛ ɲɛmaa ye a ko dedew ma tɛmɛ o fɛ kabini Ala y'a da a ma deli ka kɛ fondé de pouvoir ye o tɛmɛnen kɔfɛ a ma deli ka kɛ payeur général du trésor la a ko i k'a dɔn ka sin k'a ta yekew ka n'a bila nin na yalima maa ko de don wa ayiwa yalima ko wɛrɛ de b'a jukɔrɔ ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ dawu da la fɛn min kɔni bɛ kɛ sini a ma se Buwajabate i k'a dɔn maa ka kɔrɔtɔ k'i b'o kɔnɔ sabula o na kɛ a ko an bɛ don min na ko bi Mali trésor public Ala de bɛ fara kan n'o t'a dakolondira k'a filenkolondi a ko kamalen min na nin filɛ nin Buwajabate a ko i k'a dɔn a bi sigi a kuma ka gɛlɛya ma fɔ k'a fɔ k'a to ten o bɛna t'i sigi jɔnni kɔrɔ k'ale na kuma f'o ye o min bɛ se ka kɛ sababu ye ayiwa trésor ka se ka nafaba sɔrɔ sabula kuma yɛrɛ bɔlen ale da o ye degun da ye o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn fɛn caman bɛ trésor ko la a t'o si dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ véridique kɔnɔ a ka bi bɔli la le pays karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ n tigɛ don Bubakari Yaliku ye nin y'ale ka sɛbɛnni ye a ko an ka taa AMR RTP la karamɔgɔ dɔ b'a tun 1,600,000 ani 15,000 k'u y'o saradaw ni ɲɔgɔn cɛ Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye Malikura ko kuma mun bɛ da kɔnɔ a ko k'an ka taa mago la koyi a ko Malikura maa minnu bɛ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ dɔ b'a tun k'ulu yɛrɛ bɛ ɲini ka juguya ni kunu maaw ye a ko Mali ko in kɔni a tɔ kɛra kamana gan ye a ko n'i ye nin lajɛ AMRTP ale ye jɛrɛjɛkulu belebeleba ye an ka jamana in kɔnɔ min bilalen bɛ jamanakuntigi o ka nakɔrɔla la karamɔgɔ dɔ b'a tun nafolo minnu bɛ don yen ɲɛmaa minnu bɛ suganti ye a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ président de la république la Fasiriba ko a ko chef de cabinet karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye directeur de cabinet a ko ale tɔgɔ kɔni yira ni ŋanamu la sabu min kɔni ye ɲɛmaa kura talen n'o ye directeur général ye maa minnu bɛ ka u kanabɔ a ko la o kuma ale ye maa 7 sugandi o kuma olu ka sɛbɛnfuraw dayɛlɛ k'a lajɛ maa minnu ni maa minnu kan ka kɛ ŋaniya ɲumantigi ye Fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye ni maa 7 min sugandira o ye ale yɛrɛ kɛrɛfɛ maaw ye maa minnu bɛ n'a y'u sugandi n'u k'u bila nin baara in na a ko u bilala baara in na baara in tun kan ka mɔnɔbɔ fo tile 15 karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye sɛfɛ wari 1,600,000 ani 15 ye a ko baara kɔni u y'a kɛ heure 2 kɔnɔ Fasiriba ko 1,600,000 ani 15 maa 7 kɔni karamɔgɔ dɔ b'a tun k'u y'o de tila u ni ɲɔgɔn cɛ a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di tile 2 baara jamana kɔnɔna la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min ye ni directeur de cabinet président de la république la karamɔgɔ dɔ b'a tun k'ale yɛrɛ kɔni tun kɔni bɛ ka fuguri bɔ dabada la sabu min ye nin dépouillement in ye ka sɛbɛnfuraw dayɛlɛ k'u lajɛ o kuma ko kun bannen don koyi
ye maa min kan ka kɛ DG kura ye karamɔgɔ Dabatungara k'o ye a kɛrɛfɛ maa yɛrɛ ye a kɛmɛ ka maa min sugandi dibi la o kuma min kɔni jamanadenw ye k'an hakiliw suɲɛ ni ka sɛbɛnfuraw dayɛlɛ ka yira jamanadenw la o kuma k'a kɛra sariya kɔnɔ a kɛra jɛlenya kɔnɔna la o kuma ko dibi ŋanamu filɛ nin ye parce que b'a ko maa min ye jamanakuntigi min ye kangari da jamanadenw ye wari kana dun wari kana buruja jamana sariya ka bato a batocogo la maa min sigilen bɛ o kɛrɛfɛla la ni k'o ka kow lakile karamɔgɔ Dabatungara ne nin kɛra o ka kɛwale yɛrɛ ye ko ni ji ye jifilen sara min ma kamana bɛ guwa o kuma ko badaw ma tila banɛ Mali yɛrɛ ma tila fɔlɔ parce que b'a ko tile fila kɔnɔ ni ka 1,115,000 tilaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye o ɲɛma kura min bɛ n'o ye directeur de cabinet karamɔgɔ Dabatungara n'a tora bandaw kɛrɛfɛ fo ka taa fɔ ko ni fanga in banna ko jamana wari ko banna parce que b'a ko a ko ni dibi min bɛ an bɛ don min na ko bi camancɛ fanga kɔnɔna la a ko kuncili t'a ban a ko fasiriba n'o ye yaliku ye a ko ale kɔni ye min sidɔn o de filɛ nin ye nka minnu bɛ yen n'olu ma dɔn ba ko de ka ca fo k'a dama tɛmɛ a ko gouvernement de transition karamɔgɔ Dabatungara kan kan cogo dɔn ko nin ye gouvernement ye min k'a fɔ k'a bɛ jamanadenw ka hakilina ɲɛnabɔ o kuma k'o kuma t'a la an ma tila ban dɛ ne ye nin fɔ don dɔ e ye a fɔlen ko Mali kura n ko fɔ n'i ye an formaté ka kunkolo formaté o kuma an bɛ Mali kura ko fɔ n'o tɛ politiki maa kelen minnu bɛ yen ɲɛmaa kɔrɔ kelen minnu bɛ yen maa minnu degelen bɛ wari dun na o maa kɔrɔ kelenw bɛ jɔyɔrɔ kɔnɔ Mali kura ko bɛ min a bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojabate misirima ka kwa mana bi bɛlɛ cɛ la ta ka nɛnɛ dabɔra Bojabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre o don yɛlɛma hɔrɔnya don sɛbɛnni kɛbaa i k'a dɔn taalen n'a ɲɛf'i ye i k'a dɔn yɔrɔ jan tɛ Alhaji Sahana Takiw don Takiw ko a ko i k'a dɔn ŋanamu ani bingani ni awɔ suɲɛni an ka jamana den hakili ka di kosɛbɛ a ko sɔmin kelen bɛ cɛ kelen na bangi baarakɛla don a tɔgɔ de ko Aruna Camu kɔni i k'a dɔn a laban taara fo Senegalikaw fɛ yen nin wari kasa bɛ k'a ŋanamu Mali kɔnɔ ka taa bila Senegalikaw ka bangi la Senegalikaw ka hakilisigi a n'u ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli nana dɔ k'a fɔ nin tɛ maa jɛlen ye yalima a bɛ wari de kan ka ko wa yalima jamana wari de suɲɛnen b'a bolo ka taa o bila olu fɛ yen kunnafoni ɲininkali tɔn bɛ bɛn kunnafoni kɔni sɔrɔli k'a jɛnsɛn Senegalikaw ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ bɛ yen ko min ma ayiwa libération o don i k'a dɔn o journal in kɔni de nana kunnafoni in da ni k'a yanga sabula bɔ nana k'a kalama i k'a dɔn Afrique du Sud farafinna worodugu yanfan in i k'a dɔn olu ka cakɛda dɔ bɛ yen ko Paramount Group i k'a dɔn o ka wuli ka jɔ ani jateminɛ kɔni awa sɛbɛnfura minnu yera ani tamasiyɛn minnu yera min ye Afrique du Sud i k'a dɔn u ka nin cakɛda in o de ye wari bɔ Afrique du Sud k'a virer Sénégal ka banki dɔ la min ye awa Jamot Sénégal Bank numéro 00 o ka ca Bojabate i k'a dɔn min dayɛlɛla kabini san 2015 a dayɛlɛla i k'a dɔn maliden dɔ fɛ min dɔ ye ko Aruna Camu yɛrɛ ale de bɛ nin ko in jɛmanjɛ la Bojabate sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Sénégalikaw u ka bolofara dɔ bɛ min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o sɛgɛsɛgɛli cakɛda de ta ko santif i k'a dɔn olu ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ na u ye wariba kule de ye o kɔni bɛna suuru a bɛ bɔ Sud Afrique a bɛna suuru i k'a dɔn ayiwa min ye Aruna Camu ka compte ye Bojabate u kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ sa ka jateminɛ kɛ nin ko in bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na nin wari in ye wari sugu jumɛn ye a bɛ bɔ fa jumɛn wari in dun bɛna kɛ mun ye Bojabate ni dun ye diɲɛ laban ko lajɛ a bɛ maa siran kosɛbɛ Senegalikaw laban de nana sa i k'a dɔn compte in ayiwa n'i y'a mɛn to kana k'a jeli o de ye maka kana se ka k'a la Bojabate k'a dɔn k'o kɔni kɛli n'o kɛra a ɲɛna dɔn o de la sa u nana wulikajɔ boloda Bojabate i k'a dɔn k'a ɲɛɲini daminɛ min nana dɔn i y'o dɔn wa Bojabate k'a dɔn a ko fɔlɔ min ɲɛ sugubulo min kɛra Mali kɔnɔ n'u k'a ma ko véhicule blindé Bojabate i k'a dɔn awa wari in kɔni a bɛ n'a fɔ a bɔra o ko de la sabula min ye a pièce de rechange ye olu fana kun b'a kɔnɔ Bojabate a jirala k'a fɔ ayiwa minɛn ninnu nana Sud Afrique i k'a dɔn o véhicule blindé i k'a dɔn ayiwa Sud Afrique ka nin cakɛda min ye Paramount Group olu de ye ayiwa feere kɛ Bojabate k'a dɔn wari kasabi fɔlɔ min n'o taara cun ayiwa min ye Aruna Camu ka compte kɔnɔ Bojabate kilo fɔlɔ min ye dollar wari ye min ye 59 457
$, wajabate ni yo o bila sefa wari la miliyari 31 sefa wari wajabate o taara dashi compte kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o tuma ko o dugu ma jɛ wajabate k'a dɔn $158,000 wajabate o fana taara dashi Aruna Camu ka compte kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko wari kɔni bi don a bi don cogo min na wajabate sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni Senegalikaw nana sɔn min k'a fɔ nin tɛ ko jɛlenba ye wajabate k'a dɔn u ye Aruna wele Aruna Camu y'a wele ka taa sɛbɛkɔrɔ dɛrɛ wajabate k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw na wari ko in yɛrɛ bi ɲɛ min na ani wari in bi bɔ fan min na wari in kan ka kɛ min ye u ka se k'a ɲɛ dɔn wajabate k'a dɔn Aruna Camu kuma dɔ la a b'a fɔ ko ale yɛrɛ ye bankitigi de ye kuma dɔ la a b'a fɔ ale ye ayiwa Senegal Sud Afrique mɔgɔw ka ayiwa ciden ye wajabate a yɛrɛ bangena Bamakɔ yan janvier kalo san 1969 Aruna Camu wajabate k'a dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tɔgɔ bi fɛn caman na diɲɛ segin naani Bunaku sanfɛ n'a m'a fɔ ko ninnu y'a ci a n'a fɔ ko ale yɛrɛ ye bankitigi sɛntifu Senegali n'o ye cakɛda ye min bi sɛgɛsɛgɛli kɛ wajabate ko nin y'a ye k'a fɔ nin wari kasa bi ba ninnu u nana ɲininka sa k'a ɲininka wajabate k'a dɔn sugu bulon dɔ fana bɛ yen $1,000,000 wari wajabate nin bɛɛ lajɛlen de wari tara i b'i ka tile la i k'a dɔn wari ko in kɔni a ɲaaminen don fo k'a fɔ k'a to ten o tuma Aruna Camu ani jɔnni don yalima a bɛ jɔnni ka ci la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn IBK ani paramu i k'a dɔn ayiwa min ye nin sugu bulon ko kuma in ye armée ani polisi ni gendarmerie ka sugu i k'a dɔn ne hakili b'a waati la mankan wula kosɛbɛ nka wari in t'an de ɲɛ filɛ ka dɔn nin a ko an bɛ don min na ko bi wajabate k'a dɔn bɛnkan nana kɛ u ye Aruna Camu ɲininka ko non ko nin wari in ye ayiwa Mali ka minɛnsan wariw de ye wajabate Mali ka minɛnsan wariw don tubabu Senegalikaw dun nana sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ye k'a fɔ wariw bɔra k'a suyɛlɛ sabula i k'a dɔn u ye caman da wari in na i k'a dɔn min ye carte bancaire ye wajabate ka taa don woni kɔnɔ u b'a salo $100 million wajabate sɛbɛnnikɛla ko o ko de nana kɛ ko balannen ye min ye ɲininkali ye a balana ani jɔnni bɛ nin ko in na wajabate ko in kɔni daminɛna IBK tile la yalima IBK ka mɔɔw don wa yalima IBK yɛrɛ don wa Camu kɔni i k'a dɔn a kelen dɛ sɛbɛnnikɛla ko Senegalikaw ko nin kelen bɛ ka ɲininkali barika bonya ni ka sɛgɛsɛgɛli barika bonya an bɛ don min na ko bi min ye tribunal ye Senegalikaw fɛ yen olu yɛrɛ ye ŋaniyasiri kɛ k'u bolo maana bɔ a nɔfɛ waasa sɛgɛsɛgɛli ka se ka ɲɛdɔn Aruna Camu ani maa wɛrɛ minnu mana kɛ nin ko in na Mali janfa bolo k'a ɲɛ ka dɔn kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don wajabate n'i ye jɛgɛ ye wulu bolo kan'a fɔ a k'a bila Ala ka d'i ma don n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don ko kura lettre du peuple jamanadenw ka bataki fasiriba n'o ye Yusufu Jalo a ko an ka taa gesedalaw ka tɔn na n'o ye Rassemblement pour le Mali karamɔgɔ dɔ bɛ tugura min ye Ibrahim Boubacar Keita ka tɔn a ko tɔn in a bɛ ka wara ka taa fɛ a ko tuguni min ye nin minisiri kura in ye nin kadiriba in karamɔgɔ dɔ bɛ tugura n'o ye Baba Mulayi Aidara ko y'a ka koso ni kasaw cɛ ni k'i kɔ don tɔn in na fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ tile tɛ bɔ ka bi abada ko dɔ t'i sɛlɛ ka bɔ tɔn in na fasiriba ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka tɔn ni kunu fanga tun bɛ a la karamɔgɔ daba tun bi tɔn in a bɛ fɛ ka kɛ tomo lankolon ye a ko n'i ye ko in lajɛ min ye Baba Mulayi Aidara ale yɛrɛ ka bɔli sira kɔnɔna la a ko siga kɔni tɛ min na furuku ani dusukasi baara olu de bɛ sen kan a ko n'i y'a lajɛ jamana député kalafili mun tɛmɛna karamɔgɔ daba tun ale ka kɛlɛw bɛɛ lajɛlen daminɛ n'o de senfɛ sabu min ye tɔn ye a na kɛ n'a y'o janfa a muso tun bɛ adama PJ la karamɔgɔ daba tun ni k'a ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta k'o sɛgɛrɛ a ko min kɔni ye RPM tɔndenw ye u ko nin bɛ se ka kɛ cogo di e ye RPM tɔndenba ye i ye ŋana ye i ye minisiri ye munna e b'i ka dɛmɛ ta ni ka bɔ tɔn kɔnɔ ka t'o di maa wɛrɛ ma karamɔgɔ daba tun ko ni tɔndenya man kan bilen samasamani baaraw daminɛna dɔw ko an ka gɛn dɔw yɛrɛ ko an ka kangari da ye nka min kɔni ye Baba Mulayi ye karamɔgɔ daba tun a n'a kɔnɔta tora ɲɔgɔn na sabu a b'a dɔn k'a fɔ mangoya mun tɛmɛ k'ale sɛgɛrɛ ale tɛna se ka diya sɔrɔ bilen tɔn in kɔnɔna la min ye Baba Mulayi Aidara parce que b'a ko n'i y'a lajɛ a ye ɲɛmaaya caman kɛ autorité routière karamɔgɔ daba tun a ye ɲɛmaaya ta ka yen sɛgɛrɛ min ye ministère de l'agriculture a kɛra yen ɲɛmaa ye ministère de transport a ko k'a to yɛrɛ kɔnɔna la a yi a dafa mugujalan na min ɲiginji kun t'a da kɔnɔ ni k'a yira k'a fɔ ko terrain bɛna kule e Kayi kɔnɔna la parce que b'a ko terrain bɛna kule
ka ka daminɛ fɔ don fo bi hali bi taama bɔ sisima bɔ karamɔgɔ daba tugura ni ka maaw bila muguri fu la ka ikaw ye dɔn kɛ fo ka dɔw senkolo mugu fasiriba ko a ko min ye baba Mulayi Ayidara ye a ka bɔli a bɛ bila waleya damadɔ kɔnɔna la a kelen kɔ ka ji min k'a fa ka to dun k'a fa ka taa ka to minɛn kobali to a ko nafolo min b'a kun bi karamɔgɔ daba tugura a kɛmɛ banna ye a bɛna don min na ani bi ko kelenw tɛ nafolo sɔrɔli tɔn kɔnɔna la ni ka tila k'o tɔn jafa ko Mali politiki fila nin ye dɛ fasiriba ko baba Mulayi Ayidara a bɛna taa tɔn kura min na karamɔgɔ daba tugura a ye jamu sɔrɔ RPM na e ko k'a bɛna o ja kelen sɔrɔ yen wa k'o kuma kɔni t'a la o kuma i dɔn bɛ ni yɔrɔ min ye k'o de y'i sigiyɔrɔ ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lettre du peuple kɔnɔ Yusufu Jalo ale ka sɛbɛnni don Jabate naamu nin wariba kule min n'a sonyana u fɛ Jabate ɲɛ kana bɔ a wari fɛ nin ye tiɲɛ n b'o f'i ye dɛ jamana wari cɛ o cɛ y'a sonya Jabate k'a dɔn wari in bɛ taa sira damadɔ de fɛ jumɛn Jabate i k'a dɔn wariba kule n'u y'a sonya n'u bɔra a la sa u hakili bɛ sigi k'a fɔ wari b'i fɛ Jabate wari in investissement a bɛɛ bɛ taa kɛ nkalon ye n'u ma taa jɔ so dɔ la kiiri bɛ tila ka wuli o so fɛ k'a fɔ nganamugana o bɛ minɛ n'u ma taa don foro la Jabate k'a dɔn o foro laban ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ foro kɔnɔ k'a fɔ k'i na nakɔ sɔn Jabate wari in laban o n'a di denw ma a ye taa kalan kɛ Canada a ye taa kalan kɛ Amérique wari bɛ don den min na n'o bɛ taa kalan kɛ Canada o laban o bɛ taa kɛ dɔrɔgutala o fatɔlama bɛ segin wulibali don dɛ Jabate wari in bɛ don muso min na o muso laban b'u daraki ka wari in bɛɛ lajɛlen kɛ sonya ka t'i da cɛ wɛrɛ fɛ a filɛ dɛ Jabate i k'a dɔn wari in laban e yɛrɛ san damadɔ Jabate sɛ ni loko ɲiminen kɔfɛ i b'a ye dɔgɔtɔrɔw b'a f'u ye to ka boli ka na jisuma min dɛ i ka tulu to yen Jabate i k'a dɔn taa ACI kɔnɔ walima i k'a dɔn ba kɔfɛla in na i k'a dɔn wula o wula Jabate i b'u bolitɔ de digi ni yɛrɛ hɛrɛ ye fo i bɛ tulu de mankan mɛn furu in kɔnɔ dogi a ma tiɲɛ ye de n'a fɔra wari b'i fɛ fɛn duman bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ko n'i y'o dun i bɛ sa yalima i ma sa ka ban wa Jabate a wari sinɛ i ɲɛ kana bɔ a fɛ fiyewu a bɛɛ laban nin ye nin kelen fɔ fɔ f'i ye walahi a bɛɛ laban kelen bɛ ka nin wari sonyani faso ka wari sonyani Jabate a bɛɛ laban bɛ dusu suma t'a kɔnɔ e dusu bɛ suma cogo nin ye tiɲɛ ye e ka mɔgɔw jigi wari dusu ka suma abada Jabate wa i k'a dɔn a fisiri wale o de ka ca kojugu Jabate a kodɔnbali o de ka ca kojugu minnu kun bɛ Karimu Keyita ka saki minɛ n'u b'u buga ye Jabate k'a dɔn patron olu de a caman de ye nin ye nin ye tiɲɛ dɛ i b'a jumɛn ye bi ko min bɛ taa bɔ i bɛ ka ye walima Karimu jamais u ɲinɛna non c'était prévu a bɛ kɛ ten de o de y'a kɛ cogo ye jɛjugu o laban ye ɲɔgɔn joro ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Jekafo k'a ka feerefɛnw la karamɔgɔ daba tugura n bala cogo bɛ di Jabate ngana mamadi fo ko bilen do fiyewu Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le véridique tiɲɛ fɔla Jabate i k'a dɔn an ka jamana falen bɛ den sɛbɛnw la an ka jamana falen bɛ den ɲɛnamaw na Jabate minnu ka hami ani miiri o ye jamana ɲɛtaa ye jamana ka jɔ a kolo la Jabate jamanaba in a dɔnna ni min ye n'a ma siri maa na Jabate i k'a dɔn jamana den bɔbaa man jan Jabate o ye sɛnɛ de ye maa min kelen bɛ ka miliyari kasabi caman den ta k'a fili sɛnɛ kɔnɔ Jabate a fɔ ko Moribo Keyita GDSM n'a y'i diya a fɔ ko Moriboni Jabate i k'a dɔn nin sunkaloba in na min ye ayiwa wulikajɔ ani jateminɛ hinɛ i k'a dɔn ani makari an b'o kalo de la ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo Moribo Keyita min ye GDSM ye Jabate i k'a dɔn silamɛw dɛmɛni o fana bi kɛ i n'a fɔ minɛn minnu bi feere ka a kɛ a sɔngɔ k'a walo ka taa bila fo a tilancɛ la Jabate k'a dɔn a ni bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛ jamanadenw ye a bɛ ɲɛ sabula balo Jabate balo sugu o sugu ni a bɛ dun jamana in kɔnɔ min ye GDSM ye Moribo Keyita i k'a dɔn a jɔlen bɛ n'o ye Jabate ale ka ɲuman dɔ fana ye min kɔni ye balo ye k'a sɔngɔ ɲɔngiri bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a la jamanadenw kɔnɔ Jabate Moribo Keyita bilako tɛ kabini mɔɔw dalen da la Jabate fo ka n'a ye k'a fɔ a kɛra bilhaki tarafata ni don Jabate i k'a dɔn Moribo Keyita a ye ɲɛsin fɛn min ma kosɛbɛ o de ye sɛnɛ sɛnɛfɛn minnu fana don jamana den mago bɛ fɛn minnu na Jabate k'a dɔn dugukolo tɛ nkalon tigɛ Moribo Keyita maliden minnu bɛ yen Jabate k'a dɔn n'u dalen don sɛnɛ na n'u dalen don dugukolo la Jabate kabini diɲɛ kununko Moribo Keyita o ngana dɔ don a m'a bila Jabate k'a dɔn san nana san mana kɔlɔnda ɲiginnen bɛ Jabate k'a dɔn awa baraji baw ka usine baw dilan Jabate k'a dɔn sɛnɛfɛn bɛ se ka yiriwa Jabate ni maa min ye kolon kɔnɔna lajɛ
i bɛ Modibo Keyita jɔlen ye saa kalo 12 dankɔrɔba min n'a bi cɛsiri la balo ka nɔgɔya jamana kɔnɔ n'an y'a ɲɛsin o ma Modibo Keyita ka fɔ la jamana i k'a dɔn a bɛ hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw bɛ lafiya o tɛmɛnen kɔfɛ min ye baara ye k'a ta k'a di jamanadenw ma maa caman de jamana ka kɛsu o kana langolonya Modibo Keyita Bɔjabate k'a dɔn fasodenya ani faso kanu Bɔjabate k'a dɔn kira yɛrɛ y'a fɔ misali caman na maa o maa n'i b'a fɛ ayiwa i k'a dɔn ka lahara sɔrɔ n'i ye fɛntigi ye k'i ka jamana fɛ i ka jamana kanu suna don Bɔjabate a ko an bɛ don min na ko bi dankɔrɔba in maa yɛrɛ t'a dɔn koyi Modibo Keyita bɛ tɛmɛ n'a i t'a dɔn Ala ni majigi i k'a dɔn ayiwa sabula ne bɛ hɛrɛ de ɲini ka si ɲɛsin n ka jamana ma o kuma do don ani barikada k'o kɛ ka ɲɛsin Modibo Keyita ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a ɲɔgɔnna caman n'o sɔrɔla jamana kɔnɔ sɛgɛn banna pewu nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ veridi kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ tigɛ don o bi kɛ lundi fana fasoba n'o ye Yusuf Kamara Kamara a ko min ye an ka duwanyew ye est-ce que e duwan ni maliyɛn karamɔgɔ dɔ bɛ tugura k'u ye dɔrɔku jugu dɔ minɛ tugunu min nafolo bɛ ti jɔ miliyari 5 la dukara ni an karilen ɲɔgɔn na saw dukara fasiriba ko n'i ko dukara a fɔ ko ayiwa n k'i ɲininka Amadu Jan n'i ko dukara a fɔ n k'i ɲininka Sanɔgɔ i k'a dɔn ninnu de faralen bɛ dukara kan min kɔni ye duwani ye i k'a dɔn wuli ka jɔ ka se ka boloda Kati Badi bɛ yen Kamara bɛ yen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ bɛ yen min ye Papu ye Alibasa denkɛ a banna de n'i ye Kati bila i bɛ boli daliba dali fo Mali ni Côte d'Ivoire frontière la zie quoi chef de bureau bɛ yen commandant Sidi Mokhtar Dambele dukara jigi don dɛ karamɔgɔ daba tun kɛra fɛn tɛ bɔ Mali kɔnɔ fɛn kolo ka don Konowari fɛn kolon tɛ bɔ Konowari ka don Mali kɔnɔ Suba sigilen bɛ yen Sidi Mokhtar Dambele karamɔgɔ daba tun kɛra fasiriba ko min ye dugara ka cɛdenw kilisi min dir'u ma kilisi u y'a minɛ a tor'u kɔnɔ karamɔgɔ daba tun kɛra o tɛ dɔwɛrɛ ye ŋanamu fɛn tolenw fɛn minnu bɛ se ka jamanadenw hakilinaw tiɲɛ karamɔgɔ daba tun kɛra fɛn minnu ma yamaruya jamana kɔnɔ n'a y'a ye dɔrɔn a y'a minɛ fasiriba ko a ko min ye nin bolofara n'o ye direction des renseignements et des enquêtes douanières karamɔgɔ daba tun kɛra olu ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ in Ala y'a kɛ sababa y'u bolo sabu min ye kunnafoni dɔ santalamana Bamakɔ yan commune 4 na Jikɔrɔni para kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasiriba ko magasin belebeleba dɔ bɛ yen min kɔni ye nin dɔrɔgu jugu in ye a kɛn bɛ k'o sɔnsɔn fasiriba ko karamɔgɔ daba tun kɛra Ala kɔni nana n'a ka na ye min ye bureau des enquêtes maaw ye karamɔgɔ daba tun kɛra u tɛmɛtɔla dɛ u filɛ nin ye ka siga mobili dɔ jɔlen na magasin in da la u y'a dɔn k'a fɔ nin mobili min filɛ nin ye a ka ca min kɔni n'an y'a sɛgɛsɛgɛ an bɛ sɔn ka kibaruya dɔ sɔrɔ yan u taara sɔrɔ min kɔni ye carton 107 bɔɲɔngo bɛ o carton kelen o kelen o bɛ t'i jɔ kilo 35 la min kɔni ye dɔrɔgu sugu dɔ bɛ karamɔgɔ daba tun kɔrɔ n'o ye juin kura dɔ bɔlen n'i y'a min ka ban i tɛ foyi ye bilen adamaden bɛ se ka kɛ dugumɛnɛ de ɲɛkɔrɔ min kɔni ka bila siyansi kɔnɔna la dɔ ka kuma ko n'i ye sigariti min ko sɛmɛ bɛ munumunu numan fɛ ka taa kini fɛ kini fɛ ka taa numan fɛ nka ko n'i ye juin min ko sɛmɛ bɛ munumunu numan de fɛ ka taa kini fɛ o kuma ko sɛmɛ ka munumununi karamɔgɔ daba tun k'a b'a teliya de fasiriba ko min ye ka bila siyansi kɔnɔna la namu maa min y'o f'i ye a juin ko la o tigi t'a dɔn ayi n'i ye juin min ale b'i ralentir de juin b'i ka réflexion ralentir voilà an y'a min ka kɔrɔ non ça je l'ai consommé Bajo te juin b'i ralentir de c'est-à-dire que ni kuma fɔra i ɲɛna sisan min b'i kɛrɛfɛ o b'a réaliser ka se ka jaabi sɔrɔ a la rapidement mais toi tu réfléchis et puis temps dɔɔni ta juin ja o de ça te fait réfléchir à la science juin science ka di sa agatimiya nka a b'i kɛ fatɔ de yɔrɔnin kelen sisi in bɛ cogo di sisi in ka kunna wa sisi timiman don sisi kunnaman tɛ foyi tɛ n'i y'a min k'i da fɔ la buga ka couper wali o y'a yɛlɛlen sɛbɛn na n'a yɛlɛl'o la sa o kuma i ka action c'est-à-dire et puis n bɛ kelen fana f'i ye juin mina n'i y'a ye i b'a sɔrɔ c'est le type le plus gentil le plus serviable n'i ko i bɛ hali fɛn dɔ ta n'i y'o ye denmisɛnninw na dɔrɔn juin mina don kana ɲini yɔrɔ jan très gentil très simple wa n'i k'i bɛ diɲɛ fɔ o kɛ il est là a ma jiginin don a bɛ se ka na ten n'i y'o ye denmisɛnnin na dɔrɔn kana ɲininkali a bɛ juin min monsieur le respect ale b'o de kɛ banna o nin ye tiɲɛ ye b'a dɔn kojugu i bɛ dɔn fɛn kɔrɔ don n ko ne tun tɛ ka leçon ta ni maa min ala de y'an bɔ koyi kuma ala ka fo yarabi
karamɔgɔ dɔ tun fasiri b'a ko n'o ye Yusu Kamara a ko min ye ni juin qualité kura in i b'a ye k'a fɔ min minɛna Jikɔrɔni para Bamakɔ yan a ko nin sera ka nacogo di duguba kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ ŋanamu fɛnw min kɔni ye fɛn tiɲɛni minnu bɛ an ka hadamadenya don gɛlɛma na a ko siga kɔni tɛ min na jamana in fan bɛ na dɛdɛdɛ fasiri b'a ko a ko min bɛ fɔ Mali kɔni kɛn bɛ juin tɛmɛsira de ye karamɔgɔ daba tun ni ka ta ka taa di a seyɔrɔ la a ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ fɛnɛ i ye juin suguya la diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen dɔɔni dasilen bɛ jamana in kɔnɔna la a ko jɔn ni jɔn de bɛna ni juin Mali in kɔnɔ karamɔgɔ daba tun nin ye réseau dumanbeleba de ye juin a ka na terrain fɛ a ka na bateau fɛ a ka na car fɛ walima a ka na avion fɛ a ko siga kɔni tɛ min na a cɛbaw bɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko min kɔni tile a tɛ bɔ ka bi abada ni fɛn jugu dɔ ma don jamana in kɔnɔ nka o n'a ta o ta min ye doyenw ye o b'u seko la a ko n'i ye san 2020 lajɛ ka na bila san 2021 dukɔrɔ ka cɛ don n'o ye dɔnyew ye karamɔgɔ daba tun u ye bolo ta ka da juin minnu kan a ko dagosi ka bon kojugu min ye miliyari 6 miliyari 7 miliyari 5 miliyari 2 nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn jugu de ye min tun bɛ an ka denmisɛnninw tiɲɛ ni k'u bila sira jugu fɛ nka a ko min kɔni ni juin mun minɛlen filɛ karamɔgɔ daba tun a bilala jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan a ko siga kɔni tɛ min na tasuma bɛ don a la a ko juin bɛ minɛ waati min na bolo taara ka da maa kelen kan maa min ye magasintigi yɛrɛ ye o denkɛ tun bɛ yen a ko o denkɛ minɛlen karamɔgɔ daba tun ɲininkali taara k'o sɛgɛrɛ juin a bɔra fan jumɛn na jɔn de ta don a bɛna taa fan jumɛn min ye juin ye jɔn de ye nafolo don a la min kɔni procureur de la république ye karamɔgɔ daba tun ɲininkali bɛ ka taa ni ka se ka maa kofɔlen in sɛgɛrɛ a ko siga kɔni tɛ min na dɔnyew o kuma su fara tile kan karamɔgɔ daba tun ko an k'u dɛmɛ u ka baara la yaasa ni ɲɔgɔnna fɛn ka minɛ jamana in kɔnɔ o kuma fɔ dɔ de k'a kofɔ n'i y'a kofɔ y'i ka fasoden ɲumanya baara kɛ kunnafoni filani ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ Yusu Kamara ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Bɔjabate i k'a dɔn fɛn min waati ma se o ka kɛ Bɔjabate i k'a dɔn diɲɛ kununko an ka jamana den an ka hadamaden i k'a dɔn bɛnbakaw ni mɔkɛw u sɔnnen kun don ɲɔgɔn ye Bɔjabate sɔn ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye Bɔjabate e bɛ kɛ nin ye i k'a dɔn awa kabila kɔnɔ kin kɔnɔ Bɔjabate dugu kɔnɔ e ka baara bɛ kɛ nin ye Bɔjabate hakaja o de kun ye jamana yɛrɛ ja ni ka jamana bɛnko la Bɔjabate don min dugu ma jɛ an b'o kɛwale kɛ k'a mara la Bɔjabate k'a dɔn kokɔrɔ minnu kun bɛ kɛ kabini fɔlɔfɔlɔ Bɔjabate ni bɛnkan de kun don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ diyagoya tɛ mugu ma ci ka maa minɛ kɛlɛda la Bɔjabate k'a dɔn diyagoya ko tɛ bɛnkanw ni hakilinaw i k'a dɔn sigi bi ja a kun b'o de ko fɔ jɔnya ani hɔrɔnya Bɔjabate ka bi a bɛ n'a fɔ ayiwa kayikaw bɛ retard la ka sababu kɛ nin jɔnya ko kuma min bɛ yen a bɛ ne ka dugu dɔw ci Bɔjabate i k'a dɔn a kɛra sababu ye dugu dɔw bɛ yen ka maa caman de bɔ i sigiyɔrɔ la o de la cakɛda min n'o bɛ hadamadenya sariya bolo sabati u k'a ma ko CNDH Bɔjabate tile fila in na i k'a dɔn ko nin ye hakilina de bɔ ni ka sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ ba kɛ ka kangarida kɛ jamana kiiritigɛlaw ye maa o maa n'o sɔrɔla i k'a dɔn nin ko in na u k'an ka si kaso kɛ maa o maa n'o sɔrɔla nin ko in na Bɔjabate sariya de k'an ka bi o kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kosa in na ko dɔ yera kunnafoni di siraw ka dugu min n'u k'a ma ko Bangababugu ale bɛ Madiga Sakɔ o commune na min ye Awa Jɛma cercle Bɔjabate k'a dɔn awa dantɛmɛ wele ka ta ka mɔgɔ dɔw sɛgɛrɛ k'u ye jɔn ye Bɔjabate k'a dɔn nin ko in jɛ ka jugu a filɛli man di Bɔjabate i k'a dɔn hadamaden ni tɔɔrɔli ka hadamaden tɛmɛ a se kan k'o ye jɔnya k'o ye Bɔjabate nin ye kawale min man ka ye an ka jamana kɔnɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye CNDH Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa min ye droit de l'homme o kɔni ye tabale gosi Bɔjabate i k'a dɔn saratigi bɛɛ lajɛlen tɔnsi jɔlen don wulikajɔ ka boloda min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o ka kɛ Bɔjabate i k'a dɔn an ka jamana kelen don kolo kelen don maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sariya ɲɛkɔrɔ jɔnya tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen Bɔjabate bɛɛ lajɛlen ye kelen ye awa sariya ɲɛkɔrɔ o tuma dantɛmɛ wale min dalen bɛ dɔw fɛ ka dɔw sɛgɛrɛ a tɛ ɲɛ Bɔjabate k'a dɔn jamana in kɔnɔ min ɲɛ ɲɛnɛ wolomaliyaw tɛ yen siya Bɔjabate k'a dɔn kan na walima bɔyɔrɔ la walima cɛ ni musoya walima diinɛ na o wolomali tɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen de dagalen don a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko nin kuma min fɔra ayiwa min ye awa droit de l'homme ye Bɔjabate k'a dɔn sariyatigiw kɔni kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ fa bɛɛ lajɛlen na munna maa dɔw bɛ taa dɔw minɛ k'u ni tɔɔrɔ k'u ye jɔn ye i ma mugu ci k'a minɛ Bɔjabate e ma taa kɛlɛyɔrɔ la k'a minɛ i m'a san Bɔjabate k'a dɔn e bɛ se k'i banba k'o ye jɔn ye cogo di sɛbɛnnikɛla ko
diɲɛ kunungo an ka jamana jakun ye nin ye a nafɔ dɔ ma dɔn a nafɔ dɔ ma finɛ a nafɔ dɔ ma garankɛ a nafɔ dɔ ma jeli bɔ jabate nin bɛɛ lajɛlen kun ye bɛnkan de ye bɛnkan min n'an bɛnbakɛw y'o k'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ani hɔrɔnya kɔnɔ bɔ jabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'i ka baara kɛ k'a gun min bɛ se k'a to sigi bi ja sɛbɛnnikɛla ko ni maa min ko n bɔra dun bɔ jabate i k'a dɔn o y'o boli a la pelekete sɛbɛnnikɛla ko awɔ jɛjugu in kɔni sigilen bɛ sabula a ko kɔni u kelen bɛ k'a don bala k'a kɛ fangaba de don a la bɔ jabate ko in min ka kɛ dantɛmɛ wale de ye ko an bɛ don nin na ko bi min kɔni ye droit de l'homme bɔ jabate u y'a jira k'a fɔ cɛ o cɛ Mali kɔni kɔnɔ n'i sɔrɔla a ko la bɔ jabate i k'a dɔn si kaso i k'a dɔn i laban bɛ t'o la a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ a fanga ka bɔ Kayi jamana na kosɛbɛ sabula ayiwa min ye nin ko in ye ka dɔw minɛ k'u sɛbɛn kɔrɔsiri walima ka dɔw minɛ k'u ti réseaux sociaux ni fɛnw sanfɛ i b'a ye bɔ jabate a bɛ hadamaden kamana bɔ ne ko Kayi jamana anw ka Kayi jamana maanifin caman de bɛ taa tubabu jamana na ne k'u ye nin ye tubabuw fɛ yan adamadenya hakɛya batolen n'i ko i bɛ taa baara ɲini tubabukɛ fɛ yen tubabukɛ b'i ɲininka i ye jɔn de wa tari i ye hɔrɔn de u mago t'o la u k'u ka sɛbɛn dɔn jɔn kelen bɛ ka tubabumuso furu hɔrɔn kelen bɛ ka tubabumuso furu u bɛ nafolo yɛrɛ ni dahirimɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ min yalima jɔnya ko kuma bɛ yen wa a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibili kɔnɔ mais non cette histoire là maintenant ça suffit ka Ala minɛ ka sigi koya ɲɔgɔn bolo ka sigi koya ɲɔgɔn bolo bɔ jabate i k'a dɔn ka tila ka tasuma da ko la nin ye kojugu ye a ser'o bɛɛ la nin ye kojugu ye koyi n'u ma jateminɛ kɛ ni maakɔrɔbaw ma wuli Kayi jamana na ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in na bɔ jabate a tiɲɛni nɔ bɛ bonya dɛ kojugu a daminɛna ka ban an den ti di karisa ma jɔ don anw den ti di karisa ma jɔ don e den ti di karisa ma jɔ don jɔ bɛ min a tɛ maa si ten kan mais non mais c'est trop cette histoire là diɲɛ yɛlɛmana ni diɲɛ yɛlɛmana i bɛ yɛlɛma nɔfɛ n'o tɛ i bɛ to i kelen na dɛ bɔ jabate hali sini dɔw ko jɔnya u b'a jira anw ye jɔ de o kɔrɔ tɛ maa ka fisa ye o bɔ jabate n k'o ye sigi ja de kosɛbɛ ni min ko k'a bɔra a la o bɔra ko n yɛrɛ kan ka ban ten sa a dabɔra minnu kama o banna ka ban o tile banna jagoya ko tɛ o ayi bɔ jabate fɔlɔfɔlɔ i b'a ye k'a fɔ nin jɔnya ko n'a kɛra n'a sɔrɔla dugu kɔnɔ kɔɲɔ ni fɛnw bɛ kɛ minnu ye jɔn ye olu bɛ misiw faa u b'u boso bɔ jabate u bɛ sagaw fɔ u b'u boso i k'a dɔn baara fɛn o fɛn bɛ yen olu b'o kɛ olu fana ka sara de bɛ d'u ma o la bɔ jabate o ye kelenya ani ayiwa an bɛɛ ye hɔrɔn de ye nka e kan ka nin baara kɛ ne bɛ nin baara kɛ nka ka t'o kɛ n'a fɔ ayiwa Ala de y'o latigɛ o tɛ tiɲɛ ye mɔkɛw tɛmɛna a ko b'an ka jamana kan dɛ faw ta bɛ sen na faw fana tɛmɛna denw b'a daminɛ tuguni a kan ka dabila ten sa dɛ n t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye a ɲɛfɔ n ye karamɔgɔ ne yɛrɛ dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen marakaden dɔ jarabila a la k'a b'a furu u y'u sen don k'u bolo don k'u b'a di diɲɛ maa o maa denni ma sɔn a jo dɛ a y'a fɔ ne n ko o tɛ problème ye n bɛ taa se denni fa ma n taara fa fɛ yen cɛkɔrɔba in banna Ala ka hinɛ a la yarabi n ko a ma baba ne nana a ko i nana ko a ka di n ko a ka di kojugu a ko daba tun wɛrɛ ka na ne fɛ yen ayiwa n ko anw kɔni b'a fɛ k'i denmuso furu a y'a bolo da a da la a ye min kɛ a bɛ miniti kelen bɔ a ma se ka kuma a ko aw ɲamakalaw aw ɲamakalaw ne ko baba wala n'aw ɲamakala n ko an tɛ fɔ ko an bɛ Bamakɔ de ɲamakala ko ni fɛn t'a la koyi a y'i sigi k'i miiri bɔ jabate a ɲɛji bɔra a filila a ko bɔn nin ko in bɛ yɔrɔ min ne tɛ se ka kuma ne t'i den di taa se n dɔgɔkɛw ma n taara s'a dɔgɔkɛ ma o bɛ Kurufina n ye kuma bɔ k'a bi a sinna k'i to de ka bɔ ne kɔrɔ ten a ko daba ni nin ye so ye n b'a fɔ k'i siri k'i ti mun ye ne siri k'i ti ne b'i ti fo k'i fa yan subahanallahi e ko ne kunkolo de bɛ yen furuko kuma n ko e ko ne kunkolo de bɛ yen e kɛnɛ siri kɛnɛ ti a ko ni so don e tɛ se ka kari abada k'e bɛna fɔ k'e b'anw den ɲini ka di dɔgɔnin ma aw ye jeliw ye n ko n'anw ye jeliw ye ne bɛ kini dun i ka so de fiyewu karamɔgɔ bɔ fɛn ɲininka je mange pas chez toi je mange pas chez quelqu'un ne t'i ka barama numéro dɔn i den de ko k'a bɛ n dɔgɔnin fɛ n dɔgɔnin ko k'a b'i den fɛ n nana sira kan ka bɔ min na wa n'i ma sɔn an b'a furu k'a yɛlɛma an ka so a b'an ka den wolo hɛrɛ bɛ si a bɛ tile a bɛ n ka so a bɛ a den min wolo ye bi a bɛ 4 5 bɔ tabarikala mais non tabarikala c'est du n'importe quoi ne y'a kɛ cogo ye ko min waati mana na i b'o kɛ kosɛbɛ ni Ala sariya don ni kafiriya don je suis d'accord kosɛbɛ mais n'a tɛ Ala diinɛ sɔsɔ an ka nin bila i t'a fɔ alimami si ye n'a b'i kan sɔsɔ a la an ka nin ko in bila kosɛbɛ
hɔrɔnya la an ka sigi ɲɔgɔn kan Buwa Jabate e ye hɔrɔn ye ne ye ɲamakala ye ni kɔɲɔ ni fɛnw b'i ka so n bɛ taa ni ko ɲɛnabɔ kuma lase Buwa Jabate k'a dɔn bɛɛ b'i danbe kɔnɔ a banna n'o bɔra yen Buwa Jabate an bɛɛ ye kelen ni ne sɔnna n da ma e sɔnni ta ma sigi bi ja Buwa Jabate nka ni ne kun t'a la e tɛ kɛ ne kɛlɛ tɛ ne wajibiya i na maa wɛrɛ ɲini min bɛ sɔn a ma c'est tout u kana ko gɛlɛya nka ko in fanga a ye fanga min sɔrɔ an ka Kayi jamana na a cɛnni barika ka bon sabula wariba de bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw kelen bɛ ka jɛkulu dɔ sigi anw ye jɔn ye an tɛ Buwa Jabate min nana k'o yɛlɛma i y'a dɔn ayi fɔlɔfɔlɔ Buwa Jabate k'a dɔn hɔrɔndenw de tun bɛ bɔ ka taa wari ɲini olu de tun bɛ kalan olu dɔnniya tun b'olu la wa bi o tɛ yen yɛlɛma donna ko la u b'a fɔ minnu ma olu ye jɔn ye olu yɛrɛ kalannen don tafsiri la u bɛ kuranɛ dɔn fo k'a fɔ k'a to ten u kalan na tubabu kalan na fo k'a fɔ k'a to ten e bɛ taa Faransi u bɛ taa Faransi i bɛ taa Amérique u yɛrɛ bɛ taa Amérique wari ɲini na bon ni yɛlɛma nana taama de bɛ na ni yɛlɛma ye ni ninnu ko ayiwa sisan kɔni anw yɛrɛ ye ko faamu anw yɛrɛ kalannen don an bɛ tafsiri dɔn anw k'an ni alimamiya ka kan alimamiya tɛ dɔwɛrɛ ye maa min bɛ kuranɛ dɔn min kalannen don o de kan ka kɛ alimami c'est tout jɔnya ko tɛ yen hɔrɔnya ko tɛ yen bon i y'a ye nin damanda y'anw de dugukolotigiw ye ne mɔkɛ ye dugukolo in d'i ma aw k'a sigi yan mais non ma ni dugukolo bɛ taa lahara dugukolo dir'i ma ni papier tɛ a la i ta tɛ o ni faamaw nana sa ka papier k'a la k'a di ne ma bon voilà alors il est temps maintenant nin ko ninnu ka ban Buwa Jabate an ka se k'an ka maaya kɛ k'an ka hadamadenya kɛ i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye Mali yɛrɛ ka suma o don dɛ waati dafara n'an tora tan a damadi jamana na dɛ nin fana damo kɛlɛ dɛ mɔgɔw b'an kan maa wɛrɛ b'an kan an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kan o kɛlɛ bɛ ban cogo di an bɛ lafiya cogo di abada an bɛ jigin waati n'a ka waati ma se Buwa Jabate waati dafara karamɔgɔ Lassana Tamba Keita Buwa Jabate i k'a dɔn k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye chef d'escadron Lassana Tamba Keita gendarmew ka yɔrɔ kura Buwa Jabate k'a dɔn a kurubu kari la kosɛbɛ o kɛra tarata don kuna sini Gabakɔrɔ droit o fana ye gendarmerie kura sɔrɔ karamɔgɔ daba tungara gendarmew ka ɲɛmaaba ka taa bila ministre de la sécurité nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛra kɛnɛ salenba ye o tuma min ye polisiso bɛ Moribabugu ka fara Gabakɔrɔ droit gendarmerie kan o tuma lakana baara bɛna kologirinya kosɛbɛ sigida kɔnɔna la o tuma min ye dugudenw ye laɲini min kɛra min b'a to gendarmew bɛ se ka tɔgɔ duman sɔrɔ ni ka bamanciya bali sigi kɔnɔ fo dugudenw de ka sɔn ni ka yirali kɛ o tuma fɔra dugutigi ye k'o fɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen u y'o minɛ i b'a fɔ ko kilisi o tuma ko tɔ yɛrɛ bɛ tama n'a ka cɛdenw bolo o tuma n'a fana ye bandi minɛ kilisi o bɛ tama bolo dɛ a b'a bolo n'a y'o da gendarmew tigɛ tile fila na i bɛ sigi i bɛ kunkan mɛn siga t'o la Buwa Jabate k'a dɔn Sɛbɛtɛ n'a lamini Banamba mara la Buwa Jabate san o san jizonba dɔ bɛ jugu kan u k'a ma ko Korosaji Buwa Jabate k'a dɔn maire dugutigi alimami u kɛlen bɛ ka wele da Sɛbɛtɛ ka den bɛɛ ye Maliden bɛɛ u k'u dɛmɛ Buwa Jabate n'u m'u dɛmɛ ka digi wuli Buwa Jabate k'a dɔn Korosaji dugu min sigilen bɛ san 1000 ni Ala ma jan kɛ dugu in laban bɛ wuli sabula ji in i k'a dɔn san o san dɔ de bɛ fara a fanga kan min ye o lamini commune lamini bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ danger la nka ji bɛ jigin Sɛbɛtɛ de kosɛbɛ o tuma u bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin jɛnsina ni maa ɲumanw Buwa Jabate k'a dɔn maa ŋaniya ɲumantigiw Sɛbɛtɛkaw maa minnu yɛrɛ tɛ Sɛbɛtɛka ye n'i ye Maliden ye kaban n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i bɛ se ka na ni dɛmɛ ye dɛmɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye i k'a dɔn digi se ka wuli pɔnbaw ka se ka dilan wa hali n'i sera ka babili yɛrɛ dilan ye Buwa Jabate i k'a dɔn hectare 4000 u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sɛnɛfɛn ye awɔ waritigiw bɛ na waritigiw bɛ na dɛ ni ne fɔra waati dafara Ahmed Jakite i k'a dɔn ale tun bɛ nɛgɛw la surafana t'o ma don su in na segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan sini sɔgɔma ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka ca kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakana Ahmed Jakite Buwa Jabate daba tungara wa assalam.